أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين والصلاة والسلام على المختار الذي بعث بالحق كالشمس والضحاها وبالقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها ومن أعرض عنه عاش في ظلمات الليل إذا يغشاها وآله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بعدين تفسير في الله جبوا أم بوفوك ولين من دون كان سنسنا لا تقوي ككشني نما دلالة فيك ككرب بانينكا ناسو دينغ وناكا سابا نيمو أنو نفتو بغاو فوكتا سجودوما على كاني وجما كل سان مانشلا سونغلو باني حكم كونانا ولا ساكا نينما يا أوبولو دوني جترو فيك ولا بلاوما أتمين دون وكي أولا دنيا ولا bi anga o welele hukmu kono ambe sigaso mara jamiyatu ansardin konna na karam leble nabi wele Sogodogo Mohamed wal maika fa Mohamed Sogodogo akabara ye laseliye wajulu kala do blasral kala do jamiyatu ansardin kono anga bisigidaina alebna walanda min diama ka amblasra oka oye sungalo era nana femi kama no de amse ka hina nyogona chugo mi ka ala ka dawn bonya arrahma hine kira cikun abina kuma hina kan daba ma kuma nona ala kira ba kuma nona anga doni maga sebe kuma nona ka amblasira ni hina yi ambe foli bla an karamola ele ustaz assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ustaz a'udhu billahi samiul alim min sharri shaitanir la'inir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalam ala rasulillahi allazi la nabiyya ba'dahu أستهل ذكرك إلى ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته tangani ne ko ala fe kabo shitana toro ma ni sindi ko feni ala to ala mi adamina no ala de balaba ambi ala tando ka ala barkada ala mi ambunye ni sungalo yin ala mi nye sungalo ke kaloye kade muhammadu mandoma kalo min ye do jabi kalo ye kalo min ye batu double kalo ye pour kalo min ye ala ka promo kalo ye ambe o ala tando ka barkada kama soro ni ala yere ka latiga ye ani ala ka hinay ay nyina songolo jirane na aula ka damine salon songolo che kana se nyina songolo ma anyere su chamando andara su chamando rola anye do sangafu ando magawla ani anje nyawna amba nyina ala fe songolo bunya kama ala ka hinawla ala ka yafuma made wona mboray lambe baga che muso demse ani makoro mali kono ani mali koka farafina ani farajela ambi aw bela jelenfu kawdo kiramando yana ka fo an karamo ma ani anga barake nyoni anje nyongo no mo kotare ko wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbade wali nyimando ani bonya makosege ambo sama anga Cherifla kauma ka nyine ala fe sija ani kenaya bunya ani wasa ani kuna ulo ala ka ke uye ola ni ala sanama anga bi sigida ne oye anga bi walanda ya be femi ka oye hinay odela abe an hakli jigi ala ka kuma kandola ne man kisibaye ka ko onye kad ba'asa rasulullahi rasulul islam rahmatan lil insaniyati wa rahmatan lil alamin anga kirabai no ye Muhammadu ala ka nema ni kisi chaya aka abifo ale de mako chiden do chide mini oye hina chiden anga ni islam ya chiden abifo o de mako hina chide ale de kira hina ye ka chi adamadenya ma ka adamadenya sega adamadenya sabatiya ane ka ke hina ye danfen kelengelen bay odela ambasro ala ka kuma kana suratul anbiya ayan keme ani ayan wolofla ko chogodo wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin muhammadu amma eci foi kama fo dan fen bela jelen ka saka hinasro nanye o hina inta o hina yi abikla anye klan belebele bafla klan folo o sigi memmin ka o ye anga siga sira ala nye ka anjugo nye
ala ɲɛsiranya ni jogo ɲumanya o b'a to an bɛ se ka hinɛ sɔrɔ ɲɔgɔn ka sigi la nka ni ala ɲɛsiranya bɔra yen ni jogo tiɲɛna a bɛ kɛ sababu ye an tɛ lafiya ɲɔgɔn bolo sigi la hinɛ kelen o bɛ se ka sɔrɔ ni anw yɛrɛ ala ye nɛɛma min kɛ anw ye an ka se ka hinɛ ɲɔgɔn na ka se ka ɲɔgɔn jigi tugu o bɛ se ka sɔrɔ ni o ye o de la ala kira nɛɛma ni kisi b'a ye n'i y'a tɔgɔw lajɛ a b'a tɔgɔw la ko nabiyu rahama hinɛ nabi ɲuman ala kira ka hadisa dɔ bɛ yen ko ana rahmatun muhudatun ko ne Muhamadu kɛra hinɛ de ye ka di mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma danfɛn bɛɛ lajɛlen ma o de la n'i ye kuranɛ suranw ta kuranɛ suran kelen tɛ yen suran 100 ni suran 14 na astafurullah n'a bɔra suran 1 na a bɛɛ daminɛna ni hinɛ kumakan ye n'o de ye bisimilahi rahmanir rahim o de la an b'a sɔrɔ ala kira ka hadisa dɔ la ko ala ye hinɛ dilan ka hinɛ da ka kɛ 100 ye a ye kelen di anw ma diɲɛ kɔnɔ ko o kelen an bɛ hinɛ ɲɔgɔn na ni o ye 99 a y'o lasago jinɛ kɔnɔ ka bila ka a ka jɔn ɲumanw ma kɔnɔ minnu y'a kɛ ala ye k'a to ala ye yarabi ala k'an ye o la o de la ala kira Mohamed sallallahu ta'ala alaihi wasallam don dɔ la a y'i kale a ka sahabaw ye a ko cogo di a ko wallazi nafsi biyadihi la yada'u Allahu rahmatahu illa ala rahimin a ko ale Muhammadu b'i kale ala la ale ni bɛ ala min bolo a ko Allahu ta'ala ti a ka hinɛ in bila maa si la fɔ n'a kɛra maa min kɛra hinɛbaga ye a t'a ka hinɛ di maa si ma fɔ maa min bɛ hinɛ qalu ya rasulullah kulluna yarham sahabaw ko kira ma nɛɛma ni kisi b'a ye ko anw bɛɛ bɛ hinɛ ala kira ko cogo di nɛɛma ni kisi b'a ye a ko ne ye hinɛ min ne kan bɛ hinɛ min ma a ko a n'aw kan bɛ min ma a ko kelen tɛ a ko aw dɔ kelen ka hinɛ dɔ la aw jɛɲɔgɔnmaw aw silamɛw dɔ la kelen ka hinɛ dɔ la ko o ko tɛ ko nka sa yarham nasa kɛfatan ko ka hinɛ bɛɛ lajɛlen na ko fal muslim yarham nasa kɛfatan atfalan wa nisaan wa shuyukhan muslimin wa ghayri muslimin hatta dawab wal hayawan ko o de silamɛ ka hinɛ bɛɛ lajɛlen na denmisɛnninw musow mɔgɔkɔrɔbaw ka taa se i silamɛɲɔgɔnw ma ani ni maa minnu tɛ diinɛ kelen na ko i ka hinɛ ka se o bɛɛ lajɛlen ma hali ka taa se daabaw ma ani ka taa se fɛn ɲɛnama misɛnw ma i ka hinɛ ka se nin bɛɛ lajɛlen ma o de la ni an y'an ɲɛma da k'a lajɛ an bɛna sɔrɔ alakira ka kumakanw na a ye hakɛ bila nin bɛɛ kelen kelen na ni ɲɔgɔn cɛ ka hakɛ bila den ni fa cɛ ka hakɛ bila den ni bamuso cɛ ka hakɛ bila silamɛw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka hakɛ bila silamɛ ni kafiri cɛ hali ka taa se ka hakɛ bila silamɛ ni a ka baga marata cɛ nin bɛɛ dabɔkun ye jumɛn ye ala fɛ mun kosɔn an ka se ka hinɛ ɲɔgɔn na walasa ɲɛnamaya ka se ka ja o de la a bi an hakili jigi alakira nɛɛma ni kisi b'a ye a ka hadisa dɔ la a ye min langali k'a fɔ muso dɔ ala ye muso in don jahanama kɔnɔ ka sababuya kɛ a dimina jakuma kɔrɔ a ye ninagɛlɛya ta ka jakuma sɛgɛrɛ a ye jakuma in siri juru la a ma dumuni d'a ma a ma ji d'a ma a ma jakuma in fana bila a ka se ka taa balo ɲini a ka ji ɲini ka a yɛrɛ lahinɛ o de kosɔn ala dimina a kɔrɔ ala ye muso in kunna goya a n'a ka bato bɛɛ o kuma k'a fara kunnangojanw kan a laban cogo tiɲɛna o de la n'an y'o hinɛ kelen ta hali bi a b'an hakili jigin muso wɛrɛ la alakira ye muso min ko fɔ an ye bani israila k'a fɔ muso in don dɔ la a sera kɔlɔnda la a ye ji bɔ kɔlɔn na k'i min o don kama hali jurufilen tɛ yen a ye a ka sabarase de bɔ k'o siri fini na k'o jigin kɔlɔn na o kuma ka ji labɔ k'i min minɔgɔ kama mɛ dɔɔni ale ɲɛ bɛ wulu dɔ nalen na wulu in nana kɔlɔnda la ji bɔnna kɔlɔnda la yɔrɔ min sumalen don wulu nana a bɛ nɛn de kɛ ka o lacɛ tuma min na ni muso y'i ɲamada ka n lajɛ wulu hinɛ dora la a ko minɔgɔ kelen min ye ne se kɔlɔnda in na o minɔgɔ kelen de ye wulu se yan o de la ne kan ka hinɛ wulu in na ka ji d'a ma muso ye a ka juru siri sabara sengelen na hali bi k'a jigin kɔlɔn kɔnɔ ka ji labɔ k'a di wulu ma ko nin kosɔn ko alijinɛ bondaw dayɛlɛla muso ka nin hinɛ in kosɔn ka ɲɛsin wulu ma o de la muso in sunguruba kun don ko Allahu Taala ye muso in dusukun kanda k'a kanu ni
ka kanuna ka hinai muso in tubila ka don silamaya na o kuma muso in sara kunaja sara ka atala aljina kono bo de la nanya nya mada ka lage hina nyonya ni ye asama ka bo adamadenya na adamadenya be segi kana baganya kono hina nyonya de koso furu bi se ka ja hina nyonya de koso du bi se ka ja hina nyonya de koso dugu bi se ka ja hina nyonya de koso jamana bi se ka ja hina nyonya de koso je bi se ka ja o de la ni ye ajate mena ka lage ibina ye jere bi degere mi nabi hina bora sikula hina bora balima yaula ka geleya ka ta se degere dola o kuma fo adama dembi songa ta adama de nyako nimbo te gansan falaki kasro ama foike o kuma ba nyina ala fe ya rabbi o hina nyonya ala ko sabatiya andu skuna ka nyeshi nyoma o de la ala kira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam niye aleka kuma kan dolage ala kira ba fiye neman kisibaye ako arba'un man kunna fihi nashara Allahu alayhi kanafahu wa adkhalahu aljannata fi rahmatihi al-awwal husnu khulqin ya'ishu bihi fi an-nas wa rifqun bil makrub wa shafaqatun ala liwalidayn wa ihsanun ila al-mamluq ala kira ko neman kisibaye niye kitabu la kitabu no ba fuma ko biharul anwar ala kira ba dima ako fennani mbey no fennani dafara mamina ko ala bo tigila mogol la kunu alikiyama jodo akatanga kono ala bo tigila mogol la kunu alikiyama jodo hakli sigi kono ani basigi kono ko tigido aka hinana no yali jinay ako folo jimay ako e jogo nyuma yayi jogo nyuma ya mi ni abi boloni oye mogo chela o koro jimay ne adama de jogo nyena ibisigi kana kira ci kunde kono no de ko wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin ibisigi kana ode kono sabuni jogo nyana ika hina bise fembem hake munu fora de mariya kono ebise ku dafa deni faya kono furujani furumuso ya kono sigi nyogo nya kono kata se ini munu me barada kelena ani kata si ka maradeuma na dama de jogo nyana akacha fe hake mi fora ibise ko hake dafa ini nunu beche akoni ya foloi aka flana ejimay ako e nogoya mi ni abi hine Allahu ta'ala ka mogo lajarabilu na ala yemunu lajarabini geleyawi ni degu yi ni torow yi ako ni ikera mogo nogoye ako ni ye o lajarabi bato doyi ako ena hine ola ena nogoya ke otigi aka dowre jimay wa shafaqatun ala liwalidayn ani hine makari bangi ba flaka o de la ni ya lage alay hake bladi hake wajibi adenka aka dafa abangi ba flay wa qadara rabbuka an la ta'budu ila iyyahu wa bil walidayni ihsana akwali ala yake wajibi foyi kana batoka farale alaka akika nyuma yake ibangi ba flay wali nyuma ndon kama sabulu ye minkiye itise kulusara ngaibina fitini minke uluye o herebe sege ema nyana maya kono herebe sege ema okuma lahara ni kila salamay nga hal ni maka islamai a herebe segi majien kono ya ibe balu lafiya la amana jani sara ikana aljina sara sabu ni bone danga den ka reka bone sele do ayrema ni nyane o nyane danga de ka reka nyane blale do ayrela ni kasara danga de ka reka kasara sele do ayrema wa ma shit sega bwa kana ayrete o kuma ma nyina la fera bi ala kana nge danga de wa ihsanun ila al mamluk ako ani hine kata se ika marad kase ika maradeuma ika maralijon ika maradeum ika barakelaw ka hine ulula o de la ni Allah ge sungolin kono ni hine nyogonya ina sabati ala ani nyogonche abato kuma dola hali munu me chike kungowula munu ye atoko be di gwatigu ye ani munu ye barada nyamogo wi absega to absega hine aka barakelaw na ka lafiya daddu ma puri ko kasega sungolo indo lafiya la okuma ni mbela jelime jate hinayin kono o de la ala kira neman kisiba ala ba faye suratul araf ayam biduru ani ayam woro inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin akuyi ka done ala ka hine okuma akasuru nyumangelaundela wali nyumankelaw ne ala ka hine kasuru wali nyumankelawna o de la ban hakli jigi sayyidina ali ka wasal ka do la no sayyidina ali ye ladili ka mindi adeuma aka fatuli kono nana ya rabbi ala ka hine ala oyijimay akon dew nebe ladilika mun de awma aba jando ladilika nunu na kaseka bara no kera nyana maya abija no kera lahra bisra
aka fɔlɔ ye jumɛn bi husnil jiwar n'aw ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ sigi la a ye janto sigiɲɔgɔn ka hakɛ la a ka sigiɲɔgɔn ka hakɛ dafa a ye sigiɲɔgɔn ɲumanya i janto a la n balimakɛ e min tulo bɛ nin na i sigiɲɔgɔn ka hakɛ b'i kan i janto a la dɛ surtout ni sunkaloba in na tuma dɔw la e b'i balo lafiya la mais balimakɛ dɔ b'i kɔrɔ kɛrɛfɛ ala kɛmɛ k'ale lajarabi ni baloko gɛlɛya ye pour que kira ye hinɛ min kofɔ hinɛ ka se ka sɔrɔ e k'i dɛn o kuma ni malo bɔrɔ kelen ye o kuma ka se ka taa o di ale o jigi ale ka so su fɛ balimakɛ n'o kɛra sunkalo nana hinɛ min kama i b'o sɔrɔ dɛ sabu kira ye kutuba min kala sungaloma kɔnɔ sada la n'i ye o kutuba in lagɛ n'o ye sungaloma kɔnɔ juma laban ye ala kira ye kutuba min kala nin kumakan in b'a kɔnɔ a ko hey aw mɔgɔw a ko kalo nana kana jɔ aw kunna kalo min ni kalo badu kalo barikaman badu kira kumana o kan ka taa se ko ɲɔgɔn ɲɛji cɛ kalo min ni garisɛgɛw bɛ jidi a la o kɔrɔ ye jumɛn ye mumini garisɛgɛ bɛ jidi kalo min na o kalo de ye nin kalo min ni mɔgɔ min ye mɔgɔ sunnen dɔ sun tigɛ nin kalo in na ko Alahu Taala b'a kɛ kan hɔrɔnyali baraji ye a tɔgɔ bɛ jɔn kan hɔrɔnyali baraji ye k'a d'i ma a b'a kɛ jurumi yafa ye i ye sababu ko fɛn tɛ anw bɛɛ bolo koyi anw bɛɛ lajɛlen tɛ fɛn sɔrɔ ka mɔgɔ sun tigɛ n'o ye ala kira ko nɛɛma ni kisi b'a ye a ko n ye baraji min ko fɔ nin bɛ se ka sɔrɔ ni aw dɔ la kelen kɛli ye hali ka nɔnɔ forongo kelen k'o di a balimakɛ ma walima a balimamuso ma a ka sun tigɛ ni o ye walima tamaru cɛpɛrɛn kelen walima tamaru den kelen walima jisuma mingo kelen aw dɔ la kelen k'o kɛ k'a balima sun tigɛ ko nin baraji in bɛ sɔrɔ ni o ye n'o ye jɔn ka hɔrɔnyali baraji ani jurumi yafa a ko mɔgɔ kɔngɔtɔ dɔ kɔnɔ lafalen ni sunkalo in na sunkalo kalo bonya kama a ko o bɛ kɛ jurumi yafa i ye ko ala bɛ o tigilamɔgɔ lami ale Mohamadu ka alikawusara kɔji la kɔji min ni i ye dɔ min a la o kɔfɛ i tɛ minɔgɔ fɔ ka t'i don alijinɛ kɔnɔ ko wa i ye min sun tigɛ o bɛ baraji min sɔrɔ a ka sun na ko ala b'o baraji ɲɔgɔnna d'i ma ka sɔrɔ dɔ ma bɔ ale yɛrɛ ta la a ko e k'a dɔn kalo min n'an filɛ la n'o ye sunkalo ye kalo in daminɛ ye hinɛ ye kalo in cɛmancɛ ye jurumi yafa ye kalo in laban ye kan hɔrɔnyali ye nka sisan anw bɛɛ lajɛlen nisɔn bɛ diya ka sababuya kɛ jumɛn ye ko kira y'an su ka kɛ saraka bɔ kan a y'an su ka kɛ ɲɔgɔn jigitigiw kan a y'an su ka kɛ ɲɔgɔn hinɛminɛ kan nka fɔ an k'a dɔn maa min bɛna saraka bɔ tɔgɔ bɛ di saraka mako bɛ o tigi yɛrɛ ka saraka ɲini cogo la ka da mun kan ala kira nɛɛma ni kisi bɛ a b'a fɔ an ye inna allaha tayyibun la yakibalu ila tayyiban ala ka sani ala tɛ foyi fɛ fo fɛn min n'a ka sani e min mako jɔlen don a kan k'i bɛ n'i mɔgɔ ɲɔgɔn jigi tugu ni saraka ye i bɛna o saraka min bɔ o saraka in i y'a sɔrɔ cogo di n'a sɔrɔ cogo man ɲɛ ala ka sani ala k'a tɛ foyi fɛ fɛn min ye fa ka sani an delila k'a fɔ an ka kumakan dɔ la k'a fɔ nabila musa delila ka taa cɛ dɔ sɔrɔ ala wele la cɛ bɛ ka kasi cogo min a bɛ kasi ten cɛ ko musa ma n'i taara i ni ala ka ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ la i b'a fɔ a ye ko ne mako bɛ a kan ka dugawu jaabi kitabu dɔ bɛ yen ni an ka ma ko hadisu arbauna ale sharhaba dɔ b'a fɔ ma ko sharhu jardani n'i ye o lagɛ a b'a fɔ hadisa min n'o de ko inna allaha tayyibun la yakibalu ila tayyiban n'i ye o hadisa in sharha lagɛ i bɛ kuma in sɔrɔ a kɔnɔ a ko cogo di musa n'i taara i b'a fɔ ala ye k'a kan ka dugawu jaabi ko mako bɛ a ka dugawu jaabi la musa tilalen ani ala ka ɲɔgɔn ye la musa ye ci fɔ ala ye kuma kuntala surunyana ala ko musa ma n'i taara i b'a fɔ cɛ in ye ko a bɛ ka kasi min kɛ a kana da kasi ma dɛ a ka kasi fɔ a ɲɛji ka bɔn dugukolo kan ka binkisɛw lafalen ka yiriw lafalen bin ninnu ka kɔrɔ bin ninnu k'ale yɛrɛ datugu ko a kana da fatiya tali ma dɛ a k'a bolo yanga fɔ ka taa bolo tunu kabakolo kɔnɔ ko ale ala t'a ka dugawu jaabi musa ko ala ye de ka sani mun na i ti ni dugawu jaabi tɔgɔ bɛ di dugawukɛlanba in ka dugawu jaabi ala ko musa ma a ko n'i y'a ye n da ka dugawu jaabi li anna fi batnihi haram wa fi zuharihi haram wa fi baytihi haram n'i y'a ye n da ka dugawu jaabi dɔ wɛrɛ tɛ koyi min b'a kɔnɔ a ta tɛ wali ta don haramu de b'a kɔnɔ o haramu min b'a kɔnɔ k'o t'a kɔnɔ ne ala t'a ka dugawu jaabi a k'o kɔfɛ fini minnu b'a kan na n'a bɛ kan ka ala bato n'o finiw ye a k'o fini ninnu sɔrɔla haramu de la k'o to a kana t'a ka dugawu jaabi a k'o kɔfɛ a ka nafolomafɛn minnu b'a ka du kɔnɔ sɔrɔfɛn minnu b'a ka du kɔnɔ o sɔrɔfɛn ninnu n'o nafolomafɛn ninnu olu bɛɛ sɔrɔla haramu de la
a ko kosɔn a ko n ti cɛ in ka dugawu jaabi. Musa ko ala e de ka sani i tɛ foyi kɛ gansan. Alakira y'o fɔ don dɔ Abdulayi bunu Umara ye kuma in langali. A ko alakira ko ni maa min taara ka taa fini san sugu la i ka fini san wari in na dɔrɔmɛ 1 b'a la min sɔrɔla haramu na. A ko alakira y'i kali ko n'i ye fɛn o fɛn kɛ k'o fini to i kana baraji sɔrɔ sira fɛ a kɛra seli ye a kɛra bato o bato ye k'o fini to i kana ko ala t'i ka dugawu jaabi ala t'o bato minɛ i ye. O kɛra min kɛ Abdulayi bunu Umara a y'a bolongɛnden 2 sɔri a tulo kɔnɔ. A ko alakira de ko man kazzaba ala yamuta amidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. A ko maa o maa n'i ye nkalon tigɛ k'a d'ale Mohamed la k'ale ye fɛn dɔ fɔ silamɛya in na k'a sɔrɔ ale dun m'a fɔ k'i k'i labɛn sabu i sigiyɔrɔ bɛɛ lajɛlen labɛn bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ k'i makɔnɔ i k'i labɛn i sigili fɛ jahanɛmɛ kɔnɔ. A ko ale filɛ ka hadisa min langali n'a sɔrɔla ni Mohamadu m'a fɔ ko ale de ye nkalon tigɛ ko ale b'a ɲini ala fɛ k'a daminɛ bi la fo ka taa se diɲɛ wuli ma ale tulo kana mɛnni kɛ bi kɔfɛ. A ye nin kuma in fɔ k'a yɛrɛ danga. Bon o la nin bɛɛ bɛ mun jira an na ko an ka bɔlan halala la. Maa o maa n'i balolen halala kuma ka di wa i ka dugawu bi jaabi. O de la ɲumanya minnu n'an b'a kɛ ɲɔgɔn ye sunkalo kɔnɔ a mako bɛ a ɲini cogo la. E bɛna sun don ni fɛn min a mako b'a ɲini cogo la komi an ka walanda tɛ o kan. Alakira ko nɛɛma ni kisi b'a ye. A ko maa o maa ni i kɛra sababu ye ka nisɔndiya don mumini dɔ ka du kɔnɔ. Kɔngɔ de b'a ka du kɔnɔ e kɛra sababu ye ka a n'a ka du kɔnɔ mɔgɔw kɔnɔ lafa. Gɛlɛya dɔ de b'a kan e kɛra sababu ye k'o gɛlɛya ta ka bɔ a kan ka nisɔndiya don a ka so. Man adkhala ala mu'minin farhan faqad adkhala alayya farhan wa man adkhala alayya farhan faqad ittakhadha inda Allahi ahadan wa man ittakhadha inda Allahi ahadan jaa min al-aminina yawm al-qiyamah. Akola kira ko nema ni kisi bayi ni ye nisɔndiya don mumini dɔ ka so gɛlɛya tun bɛ min ka so kɔngɔ bɛ min ka so aw k'i ye nisɔndiya don ale Muhamadu de la. N'i ye nisɔndiya don ale Muhamadu la ko a kɛra i ko mun na fɔ i layidu kan sɔrɔ ala yɔrɔ i ka kisi ko la. Ni maa min ye nisɔndiya sɔrɔ a tɔgɔ bɛ di layidu kan sɔrɔ ala yɔrɔ i ka kisi ko la k'i bɛna alikiyama jɔ don i hakili sigilen. Yarabi ala k'o kɛ an ye. An y'o de fɔ alakira nɛɛma ni kisi b'a ye an k'an ka alakira ladege a ka fɛn bɛɛ la. Ala y'ale min tando kuranɛ kɔnɔ wa innaka la ala khuluqin azimin k'a fɔ Muhamadu tiɲɛ na i bɛ jogo ɲumanba kan. O la o jogo n'i ye a lajɛ alakira nɛɛma ni kisi b'a ye a y'an su ka kɛ baara ɲumanw ka sunkalo in na a ka ca. O de la nin kalo in ye promo kalo di. Bɛɛ kan ka jija yanni ka kalo in ban ka se ka nafa dɔ sama ka se yɛrɛ ma. N'o tɛ ni a taara san wɛrɛ jɔn b'o sɔrɔ ala de b'o dɔn. O kuma alakira ye min fɔ bayatul islamiya laban na n'o de ye ko kira mana bila baara ɲuman min an b'a kɛ. O kuma siga foyi t'a la o ɲuman caman de bɛ nin kalo in na yarabi ala ka o kɛliw nɔgɔya an ye. Ala k'o kɛ kira kanu kama sallallahu rasul. Alhamdulillahi rabbil alamin baden tɛ Cherifla lajɛbaw an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la. Ne n'aw an ka jɛ ka foli la kumaba ta ka di an ka maa welelen ma n'o ye an karamɔgɔ ye ka bɔ Sikasokaw fɛ yen El Ustaz El Fadil Mohamed Sogodogo. Nin tun ye ale ka laseli ye an y'a fɔ ye kuma daminɛ wajulukɛla belebele don Sikaso n'a nɔkan dugu la mɔgɔ dogolen tɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jamiyatu Ansardin ka laseli siraw fɛ a tun nana ni walanda in d'an ma bi Rahma hinɛ kan ani makari ani yafa ani ɲɔgɔn magoto ala ko a ka kira yɛrɛ cikun na mi ci foyi kama fo danfɛn bɛɛ lajɛlen ka hinɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen adamaden dama tɛ dɛ alamin n'i y'o lajɛ taama senna pan kama na fofo disi kan ko kira cira nin bɛɛ ka hinɛ kama o la an bɛ min faamu an karamɔgɔ ka kuma kɔnɔ o de ye k'a fɔ kira cikun ye an bɛɛ ka hinɛ de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ kalo min na nin ye hinɛ kalo ye nin ye ala yafa kalo ye ka suntigɛ di i ɲɔgɔnna dɔ ma dɔrɔn a y'o de fɔ a ka kuma kɔnɔ sa o baraji ka bon ka tɛmɛ hali e yɛrɛ ka sun kan o kumana fɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na n'o kɛra ala min bɛ sanfɛ a bɛ na hinɛ an yɛrɛ la ustaz an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka nin walanda sanuma in na ka Sikasoka bɛɛ fo i tɔgɔ la a n'an lamɔni dugu bɛɛ lajɛlen k'aw bila nin yɔrɔ in na sigida wɛrɛw bɛ ala bolo ala k'o yira an na wa shukran lakum fi amanillah.